Bɔlen cɛman n'a musoman, n ka yoya min den d'a ma nin ye, nin n bɛna filaburu ta d'a ma nin ye. A filaburu, filaburu kɛra min ye, n b'a di kɔrɔti lakari, dabari lakari. Mɛ a bɛ goro fiyɛkula le kɔnɔ, fiyɛkula a bɛ goro de ka fiyɛkula san ka ni ɲini ka bila a kɔnɔ. N'a k'i diya ye wa salɔ kɔnɔ, n'i ka lɔrɔ dugu kɔnɔ, i bɛ taa bɔ. Dabari, dabari sogo sugu, a kɛra kɔrɔti ye o, a kɛra boninɔ sogo sugu, a lakari le filɛ nin ye. Filani cɛman bɛ min b'a dusukun na k'a da i ma bi, o de bɛ nin ye. Masa Ramani ka min di filani cɛman ma ka na, o de bɛ nin ye bi. N b'o de bɔ n kɔnɔ bi k'a yira n ka ɲɔgɔn cɛman n'a musoman bɛɛ la. N b'o de fɔ a bɛɛ ɲɛna. O ni ka yiri lɔ, yiri lɔ ka di. An fana bɛ denmisɛn, an tɛ se k'a fɔ an ka yiri bɛɛ lɔ dɛ, mɛ an k'an ta lɔn ta lɔ. Hali bisa, Ala k'an sutura, Ala k'an kunnaja. Ko dabari le bɛ mɔgɔ la, dabari le bɛ mɔgɔ la. Ko ka bon kɔrɔti la, yogoyaga buru kelen kelen, dɔw ko je sian, dɔw ko yogoyaga, o le bɛ nin ye. A buru de bɛ goro ka ɲa kosɛbɛ fiyɛkula kɔnɔ, mɛ i bɛ ji kula le k'a kan ka goro. Mɛ a bɛ ko tere kɔnɔ siɲɛ 7 le, siɲɛ 7, ka banabaatɔ ko n'a ye siɲɛ 7, bana sugu la, mari sugu sugu, bana sugu sugu, a fila le bɛ nin ye. K'a lawuli kunyifa y'a ko nin masa Ramani ka min yira filaninw la ka na ko k'a yira la, o le bɛ nin ye. Yogoyaga buru ka goro dabatigi sugu sugu, banabaatɔ sugu sugu, masa Ramani ka min yira k'an b'a yira an ka ɲɔgɔn cɛman n'a musoman la. A bɔden cɛman n'a musomanw, filanin b'o k'o le bɔ a kɔnɔ bi ka da i ma, o le bɛ nin ye. Dabari ta sira kan. Hali bisa, Ala k'an sutura, Ala k'an kunnaja.